Mali kunnafoni.net filɛlibagaw anw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲina na b'a na sanga ni wagati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye k'aw bɛɛ lajɛlen aw k'aw bisimila aw ka émission Mali kɛnɛ kan n'o ye Top Star ye n'o de fɔ ye tant que aw sɔgɔlen bɛ an na aw bɛ nisɔndiya dɔrɔn donc duman duman dama de bɛ an bolo pour que k'a yira aw la o hukumu kɔnɔna la bi an ye ci bila an ka artiste ba dɔ ma ale bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ n bɛna kuma da a ma a b'a yɛrɛ fɔ an ye voilà patron. Oui. Comment allez-vous? Oui, ça va, ça va. Ko bɛ kɛ yen nɔ. Tɔɔrɔ tɛ alhamdulilayi. D'accord. Bien. Ni an ka tɛmɛ n'an ka question ye an b'a ɲini fɛ k'i yɛrɛ fɔ an ye fɔlɔ n'a tɛ k'i ma baasi ye. Bon an b'a fɔ a lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ k'an lajɛ nin wagati in na an b'a fɔ ko aw bɛɛ ni ɲantuma i b'i sigiyɔrɔ la i bɛ waati min na Mali cɛ n'a muso denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen ne ye Sɛki Amala Kulibali ye ka bɔ Marena Jɔnbugu n'u b'a fɔ ma ko farafinna lolo Sɛki. Voilà, an bɛna tɛmɛ n'an ka question ye komi i yɛrɛ bɔra k'i da don ni farafinna lolo kuma la groupe in y'a tile kɛ yan wagati dɔ la o sɔrɔ n yɛrɛ ka dɔgɔn dɔɔnin mais an ɲɛ t'aw aw si la tuguni sisan nɔ an bɛ don min na i ko bi aw yɛrɛ ka farafinna lolo groupe ko in bɛ cogo di? Bon farafinna lolo a tɔgɔ de bɛ yen sinon a yɛrɛ bon presque a tununa parce que depuis 98 ne ni Samba ni Buri ani Bako ni Baru Jalo ani Baba Simaga anw bɔra farafinna lolo la donc farafinna lolo tora Filaninw ni Burama Kɔnɛ ni Jibi ninnu bolo. Bon après je sais pas ala ma ɲinana Madu Sidibe o ntanyana bon dès lors Filani tɔ kelen kɔni bɛ yen nɔ bon u bɛ Filani bɛ yen Jibi bɛ yen bon Jibi fana bɔra la ainsi de suite Burama Kɔnɛ taara Faransi bon ne ni Samba ni Buri an nana groupe wɛrɛ créé k'o tɔgɔ da Super Lolo a ma taa ka loloya in da toujours mais bon o fana finalement i b'a dɔn Mali ko i mana kɛ cogo cogo la ni so dilanna k'a ban bon dudenw mana caya bon bɛɛ bɛ so dɔ jɔ kɔfɛ quoi donc bɛɛ b'i ka so sisan en un mot bɛɛ bɛ carrière musicale la. Ni ye faamuyali sɔrɔ i ka kuma la donc aw évoluera ɲɔgɔn fɛ pendant un temps mais bɛɛ y'i ka sira ta sisan. Voilà bɛɛ y'i ka sira ta en un mot. Sans rancune kɛlɛ ko ma kɛ. Non kɛlɛ ma kɛ parce que groupe tɛ taa k'o to groupe kɔni kɛra cogo cogo la bon mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ a la u b'a fɔ wari ko don dɔw b'a fɔ bon de toute façon ni fɛn fɛn kɔni jɔ tuma sera a bɛ jɔ n'a ti tuma sera a bɛ ti jɛko ɲuman farako ɲuman fɛn min ka jugu o ye jɛko ɲuman farako jugu ye an ma fara juguman kan an kɔni bon mirina taw ma kɛ kelen ye donc finalement bɛɛ y'i ka musique la o tɛ ban quoi groupe caman a ma daminɛ farafinna lolo la wa a tɛ laban farafinna lolo la groupe caman cira diɲɛ kɔnɔ voilà. D'accord Sɛki Amala an ye faamuyaliba sɔrɔ i ka nin kuma la sisan nɔ an yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna la cogo di genre i ka dɔnkilida in daminɛna cogo di de? Bon ne ka dɔnkilida daminɛna a bɛ Dakan de bolo sinon mɔgɔ si ma bɔ anw ka so min bɛ micro yɛrɛ tɔgɔ dɔn an ka kabila yɛrɛ la Faɲafa ni Baɲafa mais i b'a dɔn dɔnkilidala kɛra cogo cogo la i y'a fɔ i m'a fɔ i ka idole ye mɔgɔ dɔ de i bɛ i dulon mɔgɔ dɔ de la ka kɛ dɔnkilidala ye depuis a bas âge o ye dɔnkilidala caman bɛ ten dɛ n t'a fɔ n k'a bɛɛ parce que i tɛ se ka kuma bɛɛ kan mais n bɛ se ka mɔgɔ caman f'i ye a bɛɛ y'a daminɛ o cogo in na Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔ kan ne ka dɔnkilida ka dɔnkili yɛrɛ kanu diɲɛ kɔnɔ c'est fait en 78 Youssou Ndour wolofaw ka dɔnkilidala dɔ bɛ yen ko Youssou Ndour o de ye ne ka idole yɛrɛ ye ne yɛrɛ u ka dɔnkili dɔ tun bɛ yen nɔ o de tun ka di ne ye kojugu bon ne kuma jogo falo kuma wajor kumba sama yai jalor wa sakari keru setan banyoretan a kun b'o de da. Bravo a ɲɛna yɛrɛ de. Donc ne kun b'o o fɛn de o dɔnkili de da ça s'est fait en 78 o y'a sɔrɔ Youssou Ndour yɛrɛ ka dɔgɔn il
il avait à peu près 21 à 22 ans. A tun bɛ Étoile de Dakar la. Ale de tun ye chanteur, troisième chanteur ye. Donc a ye nin dɔnkili in da, u y'a album bɔra, donc depuis la ne tun b'o dɔnkili in de lamɛn jusqu'à en 83. Bon, quand j'étais à Nioro, tu sais que ne lamɔna Bouye de bolo Nioro. Ouais, parce que Bouye c'est l'intime ami de mon père. Bon, ale de ne tɔgɔ da fa la Cheikh Amala. Donc ne lamɔna ale bolo. Bon, ne ka kalanw kɛ, bon après Nioro orchestre dɔ tun bɛ yen nɔ ko Filengolo Jazz. Mais o y'a dugulen tɔgɔ ye, mais u b'a fɔ ko Nioro orchestre dɔrɔn quoi. Bon, chef d'orchestre tun ye Mari Kuyate ye. Bon, ne tun bɛ to ka taa Mari fɛ yen. Ni karamɔgɔ bɛ ne na diɲɛ kɔnɔ, o de ye Mari Kuyate ye, a bɛ Nioro. Donc ale de ye ne kalan dɔnkilida la. Théorie tɛ dɛ, mais pratique la ale de ye n kalan la quoi. D'accord, voilà. Voilà, chaque amala an ye faamuyaliba sɔrɔ i ka nin kuma la, i bɔra i doncogo dɔnkili la i y'o ɲɛfɔ an ye. Sisan nɔ an bɛ se k'a dɔn n'a sɔrɔ i ye kalanw kɛ walima n'o ko bɛ cogo min. Bon, école kɔnɔna o danna sira la, mais bon n ye morikalan, n ye caman k'o la, parce que yarɔ an ka société kɔnɔ kalan ye fila ye, tubabukalan arabukalan, donc n ye mɛnna morikalan de la kosɛbɛ. Bon, n ye caman k'o la, mais bon yarɔ n'i ma t'o domaine kɔnɔ f'i taara domaine wɛrɛ, musique domaine kɔnɔ, o ma nɔgɔn dɔɔnin. Voilà, a ma nɔgɔn. D'accord. Sisan nɔ est-ce que Cheikh Amala bɛ ka continuer toujours ka dɔnkili da? Ne dɔnkilida tɛ ban fo n'i sara don min. N'i sara don min o ye musique bannen. Donc i bɛ musique la ne bɛ musique la hali sini. Parce que an t'aw ye réseaux sociaux sanfɛ caman ɲɛnakaw kelen don k'a dabila. Bon, i b'a dɔn musique Mali musique ko kɛra n b'i fɛ de sisan. N'i bɛ min fɛ a tigi bɛ se o a tɛ se o. Bon ale yɛrɛ par exemple ni mɔgɔ min bɛ succès la wagati na, ni mɔgɔ bɛ min fɛ wagati min na, o mɔgɔw yɛrɛ bɛ promotion min k'o ye ale yɛrɛ t'o promotion kɛ. Réseaux sociaux ko bɛ ten. Parce que par exemple ni mɔgɔ min bɛ ne fɛ sisan, mɔgɔw ni 10 personnes don bɛɛ bɛ ne ka promotion kɛ tile kelen don o don. Donc c'est obligé o tigi ka to ka ye tuma bɛɛ. Bon a ka gɛlɛn sisan an ka artiste kɔrɔba la ka daminɛ anw ye minnu remplacer fo kana bila anw na, ko mɔgɔ ka promoteur ka sɔrɔ min b'a ta a 100% ka a ka promotion kɛ fo ka taa kɛ a yɛlɛnna sur le bac. A ka gɛlɛn. Bon a b'a fan fila bɛɛ la, mɔgɔw bɛ siran n'i ye artiste min dɛmɛ sisan, n'i ma farati a b'i don kaso la. O bɛ artisteya kɔnɔ dɛ. O de y'a kɛ mɔgɔw caman bɛ siran. Bon artiste dun fana n'i ma dɛmɛ a ka gɛlɛn i ka yɛlɛn. Ala ta ye nin ye, Ala ta ye fɛn bɛɛ. Mais n'an taara Ala ko dɛmɛ kɔnɔ, bon o ye kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ quoi. Mais n'an k'an bɛ détail di hadamadenya yɛrɛ kɔnɔ, mɔgɔninfin f'i ka dɛmɛ de, i bɛ baara o baara la. Ale filɛ nin ye en tant que animatrice, n'i ma dɛmɛ i b'i si kɛ kɔnɔna in na yan nɔ mɔgɔ t'i dɔn. Hali ni mɔgɔw y'i ye, yeli ni dɔnni tɛ kelen ye. Dɔnni fana ni kanu tɛ kelen ye. I yɛrɛ cogo o cogo la n'i ma kanu a ka gɛlɛn. Bon i b'a dɔn mɔgɔw bɛ jagoya ka kanu. I bɛ artiste ye n bɛ exemple ta Salifou kan. Don dɔw tɛmɛna Salifou tun tɛ se ka tɛmɛ hali mɔgɔ kɛrɛfɛ tellement que mɔgɔw tun t'a fɛ. O don tɛmɛna Bamakɔ yan. Ale yɛrɛ b'o fɔ. A yɛrɛ b'a fɔ ale bɛ sigi fatɔkɛ kɔrɔ wagati min na, yɔrɔ mɔgɔ i dɛsɛra kɛnɛmaw na ka taa sigi fatɔ kɔrɔ, yarɔ fɛn dɔ b'o kɔrɔ. Mais ni i kanuna, bon olu si tɛ ye quoi. Bon mɔgɔ o wagati mɔgɔw fana minnu tun b'o ale gɛn, bon o caman bɛ yan, caman tununa, mais génération min nana minnu b'a ka dɔnkili fɛ, yarɔ olu t'o o jate bilen. Donc a bɛ succès la wagati min na olu b'o de jate fo kana kɛ
succès b'i la bon o bɛ cogo min na tel que anw bɛ wagati dɔw la non an kelen yɛrɛ tun tɛ se ka yaala i mana don yɔrɔ o yɔrɔ la c'est à dire magamagali ni kuma ni fɛnw i tɛ se ka i mago ɲɛnabɔ o don tɛmɛna Bamakɔ yan o de y'a kɛ bamananw ko n'i ye kolokuru ye ɲaman kan a ye don dɔ n'a diya mais bon artisiya fana kɔnɔ artisi kan k'i kɛ cogo dɔ de ko bɛɛ ye wagati ko de i bɛ ne ye cogo min na bi i b'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ fana bɛ yen a ye succès dɔw kɛ ka tɛmɛ mais bi in na a bɛ tagama sen na hali nɛgɛso t'a bolo alors que a ye succès kɛ ka tɛmɛ mais ko n'u wagatiw de don i bɛ dɔ ye V8 kɔnɔ bi a bila i kunna un jour viendra saya bɛ yen kɔrɔ bɛ yen bana bɛ yen nin bɛɛ bɛ yen juguya kumaw tɛ dɛ mais a kɔni kɛra cogo o cogo fɛn dɔ nin kelen kɔni ma kan n'i ma bana i bɛ kɔrɔ ou bien i bɛ sa bon succès fana n'a bantuma sera a bɛ ban o ye Ala yɛrɛ ka ko de ye don dɔw mana kɛ i mana bɔ k'a bɔ don dɔw mana kɛ mais comportement de bɛ na n'a ye i bɛ to mɔgɔw ɲɛkɔrɔ i bɛ to kanu na mɔgɔw hali n'a sɔrɔ i ye concert kɛ mɔgɔ tɛ taa mais i kanu kɔni bɛ to mɔgɔw don o ye comportement o ye hadamaden yɛrɛ n'i ka comportement de ye voilà. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la donc kuma la i bɔra k'a fɔ hali sisan e b'i ka dɔnkilida la ne bɛ hali sini san tɛrɛ sinikɛnɛ d'accord mais sisan nɔ Cheickna yɛrɛ n'i ye Cheickna yɛrɛ ɲininka fɔlɔ aw ka temps o ni sisan ka dɔnkili différence est-ce que différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se k'i da don o la k'o walawala an ɲɛ différence ba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ la preuve en est que fɔlɔ i ye dɔnkili kalan i ye fɔli ni dɔnkili i bɛ musique kalan i m'a kalan de toute façon i b'a dilan de dɔnkili ni fini de ye kelen ye n'i taara bassin san ou i taara fini mugu ni tisi san i t'a melenki la dɛ anw ka coutume kɔnɔ i bɛ taa n'a ye tailleur la u b'a tigɛ k'a nɔrɔ ɲɔgɔn na k'a kala u b'a fɔ ko karisa ka fini ɲɛna a kala cogo de ɲɛna donc dɔnkilida fana bɛ ten de kuma i bɛ kumaw sigi ɲɔgɔn kan de o tɛ taa répétition kɔ bon fɔlɔ répétition mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn dan répétition de la dɔw b'a kɛ lundi mardi mercredi jeudi vendredi dɔw b'a kɛ lundi mardi mercredi dɔw b'a kɛ lundi mardi dɔw b'a kɛ lundi dɔrɔn de parce que week-end bɛ bɛn jouer kɛ don ma mais mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn dan ten moyen tun bɛ minnu bolo olu bɛ une semaine k'a la ou bɛ 6 jours ou bɛ 5 jours mais moyen ba tɛ minnu bolo i bɛ taa sɔrɔ olu bɛ tile kelen ou bɛ heure 5 heure 6 k'a la mais o fɔlɔ musique n'i y'olu de jouer sisan u b'a fɔ ko cɛ nin fɔlɔ musique bɛ tan dɛ mais depuis ordinateur ko ni fɛnw nana o ye musique tiɲɛ parce que sisan denmisɛnnin si tɛ répétition kɛ o yɛrɛ de c'est à dire hali n'a dann'o dɔrɔn ma o ye o fɔlɔ musique ni sisan musique tɛ kelen a bɛ taa hali fan kelen fɛ répétition tɛ sisan musique la bon e bɛ wuli yan sisan an bɛ tila émission na sisan yanni fitiri cɛ e bɛ don studio kɔnɔ ka morceau bɔ i kunna k'a dilan ka kumaw studio tigi yɛrɛ b'i dɛmɛ ka kumaw sigi ɲɔgɔn kan bon a kɔni a bɛ kɛ fɛn dɔ ye quoi a bɛ enregistrer i bɛ bɔ yen nɔ ka taa clip kɛ a la ka clip bɔ su in na o bɛɛ bɛ kɛ bi tile kelen kɔnɔ a caman kɛra ni ɲɛna Gawusu ka studio la Baba Simaga ka studio la u bɛ taa u b'a dilan san parce que studio tigi olu b'a dɔn dɛ mais olu b'a fɛ a ka kɛ cogo min na o temps tɛ denmisɛnninw ninnu bolo u b'a fɔ a kɛ tan sisan a programmer dɔnkili da guitare ni fɛnw fɔ a la bon tout de suite a mixer sisan i k'a di yan anw kun bɛ se ka 1 mois 3 mois kɛ morceau 2 kan pour que ka album bɔ i tɛ fɔ 6 mois 7 mois 8 mois une année mais sisan tile kelen o bɛɛ bɛ album yɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ k'a ban tile 3 kɔnɔ o musique ni sisan musique tɛ kelen o sisan musique i kɔni yɔrɔnin kelen i b'a lamɛn sini bon n'i ye morceau kelen kɛ bi n'i ma filanan kɛ sinikɛnɛ kɔfɛ mɔgɔw bɛ ɲini kɔ b'a k'a ye dɔnkilida dabila voilà mɔgɔ de ye sisan fɔlɔ tulo yɛrɛ ni sisan tulo tɛ kelen
D'accord faamuyali sɔrɔla i ka o kuma jaabi fɛnɛ na sisan nɔ an bɛ fɛ ka dɔn depuis Cheikh na Amala yɛrɛ ye dɔnkilida daminɛ fo ka na an se bi ma i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la bon n ye gɛlɛyabaw sɔrɔ a la i bɛ se k'i da don o la k'olu dɔw ɲɛfɔ an ye parce que pour que ka mɔgɔ sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ min bi i dege dɔnkilida la bon ne ye o nɔgɔyani sɔrɔ dɔɔni parce que quand j'étais à Nioro n y'a f'i ye Mari Kuyate a de ye ne dɔnkilida la mais pour que ka musique yɛrɛ fana dɔn musique dɔnni tɛ n ye n jɔ micro la ou bien micro filɛ n bolo n ye dɔnkili dɔrɔn da dɛ non musique fɛn caman de b'a kɔnɔ k'a daminɛ respect la fɔlɔ i bɛ mɔgɔw bonya cogo di e b'i ka karamɔgɔw bonya cogo di e b'i ka fɔlikɛlaw bonya cogo di i b'i ka public bonya cogo di parce que i b'a ye mɔgɔ dɔw la musicien dɔw la quand u bɛ succès la n'e nana sa k'i b'i tɛgɛ d'u ma tout à fait un problème n'e nana hali k'i bɛ kuma u fɛ ni dɔw yɛrɛ bɛ nɛni kɛ bon o bɛɛ bɛ musique kɔnɔ bon i bɛ taa fɔlikɛyɔrɔ la cogo di est-ce que i bɛ air respecter est-ce que i bɛ public i bɛ ka kuma public fɛ cogo di o bɛɛ bɛ kalan de musique kɔnɔ bon ne y'o bɛɛ gɛlɛya sɔrɔ pour que ka mɔgɔ sɔrɔ u k'o d'i ma parce que fɔlɔ mɔgɔw i tɛ taa sisan ka taa sisan bon n b'a fɛ ka nin dɔn u ka sin k'a f'i ye non i b'i sigi de i bɛ baro kɛ ni min bɛ te min i bɛ taa te san i bɛ n'a wuli ni min bɛ sira min i bɛ taa sira san ka na d'o ma ni min bɛ cigarette min i bɛ taa cigarette san ka na d'o ma hali ni min bɛ dulo min i bɛ taa dulo san ka na d'a ma e b'i ta in de nɔfɛ e b'i ka dɔnniya in de nɔfɛ i bɛ se ka kalo 1 kalo 2 kalo 3 k'o la san 1 san 2 donc ne y'i ta in dɔn ka ban ale ka hakilina donni i kunna vraiment bi n b'i labila i ka taa n ka dugawu b'i kɔ Jelimadi ye ne labila ne ye min kɛ Jelimadi fɛ yen nɔ n t'a da dɔn Zani Jabatew Jelimadi Sisoko n bɛ taa nin bɛɛ fɛ yen ne tun bɛ taa n sen de la à l'époque wari moyen tun tɛ n ye parce que ne ye fantanden de ye donc n bɛ taa n sen na ni n ye duurunin passe sɔrɔ don o don ni n ma duurunin passe sɔrɔ n bɛ taa n sen na n bɛ bɔ yan fo Korofina Jelimadi Sisoko fɛ yen ou bien Jelimadi Jabate fɛ yen n bɛ taa fo Jelibugu la n bɛ taa fo Bako Lafiyabugu Jelimadi bɛ yen ne yɛrɛ bɛ bolibana yan bon ne y'a ɲɛɲini ten musique n'i y'a ɲɛdɔn hali n'i ma fɛn sɔrɔ a la wari ti suite a bɛ ban mais min b'i kunna o tɛ ban dɛ n'i m'i den dege i bɛ wali den dege o baraji o ka fisa i ma ni wari in ye d'accord faamuyali sɔrɔla i ka nin kuma fɛnɛ jaabili la voilà komi an famana i yɛrɛ ɲumana ka groupe ninnu wagati ninnu bɛ dɔnkilida la sisan nɔ micro bɛ Cheikh na Amala bolo an bɛ fɛ k'i profiter i k'i voix fili n'i yɛrɛ ka musique dɔ ye sans pour que parce que an yɛrɛ filɛlibaga caman bɛ yen nɔ olu ye extérieur mɔgɔw ye u bɛ ɲɛnafin na donc micro b'i bolo muso ɲɛmandi ka di bi cɛw ye aluma ye muso finman de ka di ne ye muso ɲɛmandi ka di bi cɛw ye aluma ye muso finman de ka di ne ye ngo ni taara Kayi ne Kayi kɛlu ma ɲininka olu ko ne ma sɛgɛn la muso jɛman ko de ɲɔgɔn tɛ ne fana ko ma muso finman de ka di n ye cɛbakuru ɲɛjuru ka jan n'o tɛ jɛman mabɔ finman na muso min b'i fɛ o de kɛrɛ muso jɛman de ka di bi cɛw ye. Bravo, merci beaucoup Cheikh Amala. Dɔnkili diyara ni mun ye ni dɔnkili y'a succès kɛ Bamakɔ yan. Voilà. Sisan dɔnkili yɛrɛ idée nana e yɛrɛ la cogo di en fait? Bon, i b'a dɔn musique fana fɛn dɔ b'a kɔnɔ dɔnkilidala f'i k'i sigi k'i miiri actualité komi n bɛna kɔfɛ dɔɔni i ka ɲininkali kɔnɔ fɔlɔ musique ni sisan musique tɛ kelen ye bon mɔgɔ caman bɛ yen nɔ sisan musique bɛɛ jarabi de bon ne ka nin dɔnkili in jateminɛ sisan nɔ i b'a fɔ ko jarabi dɔnkili don tout de suite mais n'i sigi k'i miiri i b'a fɔ ko ko dɔ de b'a kɔnɔ c'est un problème de la société voilà ko dɔ de b'a kɔnɔ n y'a ye an sœur ninnu caman bɛ yen ne yɛrɛ grand sœurw b'a la n tantiw b'a la
n sigiɲɔgɔnw ni fɛnw b'a la wagati dɔw tɛmɛna u ye wari min don produit la n'a dir'u ma bi u bɛ étage wuli n'a ye c'est comme orchestre dɔ tun bɛ Sikaso u b'a fɔ ko ou bien maro super biton de y'a da Caco tɛ mɔgɔ somɔgɔ ye Caco voilà mais a wagati la mɔgɔ dɔw y'a kɛ nɛni ye ou bien dɔw y'a kɛ dɔgɔyama ye alors que c'est vrai mais ne ni musomanin caman terimuso caman bɛ yen n'u bɛ sigi don dɔ bɛ se produit sɔngɔ t'u kun u sigilen nimisalen u b'a baro bɔ ne ye n'an tun y'a dɔn mais n'i y'a jateminɛ musow fana jo jalakiba t'a la dɛ cɛ dɔw bɛ yen nɔ ni muso jɛman yaya bon n'i y'o fɔ muso ɲɛna ko jɛya de b'a to i bɛ diya cɛw ye cɛ obligé ka taa i yɛrɛ jɛya i b'i yɛrɛ jɛya cogo di produit de b'i jɛ produit nin tɛ sɔrɔ ni wari ma don a la donc cɛ dɔw yɛrɛ bɛ wari ta a b'a d'i ma pour que k'i jɛ mais ne tiɲɛna u tɛ taa i nɔfɛ bilen dɛ u bɛ taa dɔ wɛrɛ dilannen dɔ fana don exactement u bɛ tiɲɛ u bɛ taa dɔ wɛrɛ dilan donc ne ka fɛn ye pour que musow k'a bila u kun na cɛ minnu bɛ wari d'u ma u ka t'u yɛrɛ jɛya u k'u fɛn u b'u nɛgɛnna de u b'u k'u bila kojugu de la n'u tiɲɛna u bɛ taa dɔ wɛrɛ nɔfɛ u bɛ taa dɔ dilannen nɔfɛ u yɛrɛ bɛ taa dɔ dilan dɔnkili yɛrɛ kɔrɔ b'o de kan ne y'a yira n ko finman de ka di ne ye i m'a ye a wagati yɔrɔ dɔ la n b'a fɔ n ko finman ni jɛman muso min b'i fɛ o de y'i furumuso ye furu ye Ala ka latigɛ de ye n'o tɛ muso finman furu man di parce que jɛman de ka di bi cɛw ye ni jɛman tan pour que finman kelen ka furu fo jɛman tan ka furu mais n'u y'olu tiɲɛ tuma min na u bɛ sɔrɔ ka taa dɔ ta tiɲɛnen nɔfɛ ou bien dɔ ta dilannen nɔfɛ donc fɛn in bɛ min kan musow k'u janto hali n'i ma ɲɛ k'i bɛ produit kɔni kɛ a ka diya i yɛrɛ ye cɛ ka n'i bila a la bon n'a diyara i ye i bɛ se ka ladilikan mɛn i kana a dama tɛmɛ de telle sorte que i bɛ se ka mɛn i farikolo bɛ se ka mɛn i fɛnkɛ kan voilà. D'accord, faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu na voilà komi an kun ye question dɔ poser kun n'o ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i y'i da don o la i y'olu ɲɛfɔ an ye sisan nɔ an bɛ fɛ ka dɔn dɔnkilida yɛrɛ ye nafa jumɛnw lase Cheicknɛ Amala ma. Bon dɔnkilida ye nafa caman lase ne ma parce que n ye muso furu a kɔnɔ n ye mobili caman sɔrɔ a kɔnɔ n ye étage jɔ a kɔnɔ n ye mɔgɔ ɲɛnaman caman dɔn mɔgɔ ɲɛnaman ye jɔn ye mɔgɔ min b'a yɛrɛ bonya faamalamɔgɔ b'o la nafolotigi b'o la cɛ b'o la muso b'o la mɔgɔ min kadiri mɔgɔ min b'a yɛrɛ bonya n'a b'i danbe dɔn n'a b'i valeur dɔn n y'o caman de dɔn a la i y'a faamu donc nafolo tɛ mais i ka se ka parce que ne wolola k'a sɔrɔ n fa bɛ bɔgɔso de kɔrɔ n y'a kɛ étage ye musique de don ne wolo ni bi cɛ ma baara fila kɛ musique ka di n ye mais un moment n tun bɛ trɔsi feere kɛ ça c'est dans les années 85 86 ou 87 d'accord bon à partir de 88 de ne ni Samba ye ɲɔgɔn dɔn n'an nana farafinna lolo ko in nana bila o kɔnɔ donc ma baara fila kɛ n bɛ musique dɔrɔn de dɔn donc la dɔrɔn d'accord faamuyali sɔrɔla e kuma ninnu sisan i yɛrɛ ka album ko bɛ togo jumɛn album joli b'i bolo bon album à peu près album 6 de bɛ ne bolo ne yɛrɛ personnellement n ka carrière musique kɔnɔ n ye 2 kɛ Faransi n ye 4 kɛ yan o ye ne yɛrɛ ka album ye mais avec Farafina Lolo on a fait 2 albums avec Super Lolo on a fait un album voilà si artiste ni ye caman ɲininka u b'a fɔ ko nafa yɛrɛ tɛ album na e yɛrɛ bolo nafa b'a la walima nafa t'a la bon o ye sisan ye parce que fɔlɔ i tun bɛ album bɔ i bɛ nafa ba sɔrɔ a la i tɛ se ka concert kɛ ni album tɛ n'i ma album kɛ o Mali kɔnɔ i bɛ mɔgɔ caman ye u bɛ concert ni fɛnw olu tɛ concert ye olu ye animation de ye
artiste tan fara ɲɔgɔn kan palais la c'est pas du concert parce que u bɛ min fɔ kɛnɛma u bɛ t'o kelen de fɔ concert kɛyɔrɔ la il faut faire un album kɔnɔ i b'a dédicace kɛ c'est comme i ye den sɔrɔ i taara denguni kɛ donc o album de concert bɛ kɛ i bɛ taa concert kɛ i ka jamana kɔnɔ ou bien i ka jamana kɔ kan donc i tɛ se ka normalement n'i ye nafa sɔrɔ concert kɔnɔ a sababu ye album de ye donc o ye fɔlɔ ye mais sisan komi album ko tɛ yen cassette tɛ bɔ bilen CD hali n'a bɛ bɔ bon yan tɛ hali ni yan don a man ca i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ minnu kɔrɔbalen ninnu de bɛ se ka Salfu ni ala ma ɲinana Kasemadi bon comme o tanyana bon ni Tumani Jabatew olu bɛ se ka cassette bɔ CD bɔ ni mɔgɔ kɔrɔbaw b'a san sisan denmisɛnnin bɛ e bɛ CD san est-ce que nin bɛ CD san ayi bon olu clé USB ni fɛn ninnu de y'o kɛ téléphone ninnu voilà mais ɲɛ b'a la clé USB ni téléphone ninnu fana anw yan dɛmɛbaga de tɛ art la yan n'o tɛ hali clé USB ni fɛn ninnu filɛ nin ye Malitel ni Orange ni dɔ in sabanan in normalement Telecel normalement anw kan ka nafa sɔrɔ olu kɔnɔ ka tɛmɛ hali album kan parce que à chaque rechargement ou bien PC bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo ka dɔrɔmɛ kelen bɔ a la dɔrɔn k'a di artiste ma i bɛ nafa min sɔrɔ o la i t'o sɔrɔ CD la parce que sisan e bɛ taa Malitel da la ou bien i bɛ taa suguba yɔrɔ dɔ la a bɛ morceau 100 enregistré kun sisan Malien musique la wa e bɛ tile bɛɛ ban k'o lamɛn alors que pour que album na n'i kun mago bɛ album kelen na i bɛ taa san de bon i bɛ taa sɔrɔ peut-être i b'a san morceau kelen dɔrɔn de kama ou bien morceau fila bon album i bɛ se ka album 10 morceau fila ou bien morceau kelen fara ɲɔgɔn kan i kelen b'a lamɛn ka sɔrɔ i ma dɔrɔmɛ kelen b'o la n'i ye wari yɛrɛ bɔ yɛrɛ a tɛ tɛmɛ peut-être fo Malitel la mɔgɔw b'a kɛ 100 ou bien 200 alors que i bɛ se k'a sɔrɔ ka sɔrɔ o si tɛ a bɛ e kun ne bɛ se k'a kɛ nin kun donc art ma bonya yan kosɛbɛ parce que on n'a pas eu une autorité président ou bien ministre ni fɛnw min bɛ art yɛrɛ fɛ artiste musicien yɛrɛ fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila de b'o de ka d'u ye donc n'a kun dɛmɛna an kun bɛ se ka nafaba sɔrɔ a la e yɛrɛ bolo solution jumɛn b'o o ko ninnu na bon solution min b'a la fo faamaw ka artistes dɛmɛ de k'u ka hakɛw lajɔ droit d'auteur bɛ yen Malitel ni Orange artiste kelen ma bɔ bon par exemple Orange bɛ yen sisan nɔ ni wele tun na n'i b'a la aw bɛ contrat kɛ olu kɔni jɔlen bɛ n'o ye contrat kɔni b'u ni mɔgɔ cɛ u ka hakɛ to t'u fɛ Orange kɔni a kɔni kɛra cogo la u b'i ka hakɛ sara n'a y'a sɔrɔ contrat b'aw cɛ dɛ mais normalement nin saba bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan artistes bɛ dɛmɛ cogo di o y'a sɔrɔ gouvernement yɛrɛ y'i jɔ u ye jagoya artistes bɛ dɛmɛ cogo min na a b'o sigi k'o fɔ u bɛ bɛn o kan n'o kɛra sa Mali artiste bɛ lafiya n'o tɛ concert ni fɛn ninnu par exemple Safi bɛ jouer yan nɔ a n'a cɛ Mamadu bon dɔw bɛ taa u kanubagaw bɛ taa u bɛ million d'u ma u bɛ fɛnkɛw d'u ma mais est-ce que artiste bɛ se ka da u ma se ka da u ma o faut qu'il ka dans les jours à venir artiste ka balo a yɛrɛ ka baara kelen na individuel tɛ ne filɛ moi personnellement ne faso la n ye magasin ni fɛnw jɔ ye a kɔni kɛra cogo o cogo la ne ka nansɔngɔ kɔni ne b'o bɔ mais ne ni ɲɔgɔnna joli b'o kɛ o man ca artiste min bɛ yen bi min ka nansɔngɔ t'a kun min kuma tɛ ne banana a filɛ nin cɛ bananen filɛ nin ye ko ka a dɛmɛ exactement bon mɔgɔ joli y'a dɛmɛ n y'a mɛn ko Gimba ye 3 millions di mais n'a bɔra bana na qu'est-ce qu'il va manger o bɛ taa fura de la bon est-ce que a kun kan ka se o ma fo ka gansili kɛ ko kan normalement n'i ka droit bɛ i bolo
i banana hali ni mura y'i minɛ sisan i bɛ t'i ka droit la i bɛ taa signer u bɛ wari dɔ d'i ma. Exactement. Mais fo artiste ou bien comédien ou bien musicien ka t'i da de u ka wele bila mɔgɔw ma artiste caman de ko dɔw yɛrɛ sara wallahi bana wari ma sɔrɔ k'u furakɛ. Ala ma ɲinɛ an kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ Ades o bana tan lahi furantanya de y'a faga parce que a ma sɔrɔ parce que ale kun dɔnnen tɛ o a dɔnnen ba mɔgɔ minnu kun b'a dɔn bon seba t'olu ye bon san mɔgɔw tɛ mais n'a fɔra ko musicien dɔnnen don sa denmisɛnnin dɔnnen don sa no k'o ka bana i bɛ tout de suite i bɛ yɔrɔ falen mais alors que cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen nɔ u sara misérablement balo yɛrɛ kɔngɔ yɛrɛ y'a dɔw faga mais ni artiste kun dɛmɛnen don u ka hakɛw kun bɛ d'u ma a ɲɛ ma 100% wallahi u mago tɛ jɔ mɔgɔ la. D'accord. Faamuyali sɔrɔla i ka o kuma yɛrɛ fɛnɛ na. D'accord. An bɛ don min na i ko bi projet jumɛn bɛ Cheikh Amara bolo? Bon, projet kɔni ni Covid ko in na ni mɔgɔ ni kumana i b'a jɛ. Ni Covid ko bɛ sen na sisan. I y'a fɔ k'i bɛ nin fɛn fɛn kɛ i kɔni an kɔni bɛ k'a labɛn projet kelen de bɛ ne bolo sisan n bɛ ka bisikiw labɛn n bɛ ka u labɛn n'i y'u labɛn bon i b'a bila yɔrɔw la ni Ala y'a ni sahaba bɛn n'o de f'i ye kuma daminɛ na n ko n'i ma tila n'i ma sa i ma ban misiki la dɛ wa hali san 50 i san 60 i san 70 Ala bɛ se k'i ka succès d'i ma. O prévu kɛra an ɲɛna Farka ye succès sɔrɔ wagati min na il avait à peu près 60 ans donc hali n'a kɛra tile 2 ye a y'o kɛ succès kɔnɔ Karkar an kɔrɔkɛ don a tilalen misiki la de ka t'i sigi Kayi a ka succès nana bon a filɛ succès de kɔnɔ bon dɔw b'a sɔrɔ a wolodon dɔw b'a sɔrɔ a satuma selen fo mɔgɔw k'o bilo hakili la n'i ma sa i ka misiki ma ban donc o projet de bɛ ne bolo an bɛ k'a labɛn. D'accord. Faamuyali sɔrɔla o kuma ninnu fɛnɛ na. Sisan nɔ komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma. Kosɛbɛ. Donc sisan i yɛrɛ ko fɔlɔ dɔnkili ni sisan dɔnkiliw tɛ kelen ye. Sisan nɔ e yɛrɛ conseil jumɛn yɛrɛ de bɛ e Cheikh Amara bolo k'a ɲɛsin an ka sisan artistes ma? Bon sisan artistes n'i ye dunan ka kulusi tunune a jatigikɛ y'a bila yɔrɔ ma a ma si ye. Sisan artistes ladi man di. Ne balimamuso san kuma kelen bɛ waranin galagolo de n'i m'a turu finman na i b'a turu jɛman na n'i k'i b'a fɔ i bɛ sisan génération caman bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ i denw teriw i yɛrɛ denw i balimamusow teriw ou i balimamuso u bɛ se k'i kɛ mɔgɔ sugu dɔ ye n'u m'i kɛ ɲɛngo ye u b'i kɛ hasidi ye n'o tɛ sisan denmisɛnnin kɔni ne bɛ ladilikan min f'u ye u ka segin ka misiki ɲɛɲini n'o tɛ a si tɛ musicien ye u kɔni bɛ dɔnkili da arapu ni araga ni fɛn parce que yɔrɔ fɛn fila bɛ yen nɔ u tɛ kelen ye arapu ni araga tɛ kelen bon sisan tanw ninnu caman bɛ araga de kɛ u b'a fɔ ko arapu alors que arapu tɛ donc a fɛn fɛn bɛ nin rythme ninnu kɛ sisan par exemple rythme chauffé ninnu anw de nana n'a ye fɔlɔ farafinna lolo de nana n'a ye o y'a sɔrɔ hali farafinna lolo groupe ma fɛn k'a la fɔlɔ ça c'est depuis 92 depuis Musa Minɛ kɔfɛ dɔɔnin anw de ye Mali rythme yɛlɛma ka kɛ rythme chauffé ye a don u y'a lagosi n'a ye ko an ye Mali musique kɛ congolais musique ye mais bi bi in na n'i m'a kɛ mɔgɔ t'i lamɛn yɛrɛ donc mais n'i ma ɲɛ k'i b'a kɛ i b'a kɛ ka ɲɛ fana ka répétition kɛ k'a dilan ka ɲɛ bon n'u ma segin ressources ma ka a ɲɛɲini ka ɲɛ ka orgueil in dabila non olu ta bɛ yarɔ anw filɛ nin ye bon anw ye succès kɛ ka ban anw filɛ an fɛnkɛ na bon succès bɛ caman bɛ Ala bolo i b'a kɛ i bɛ jigin i bɛ tila ka yɛlɛ o se bɛ Ala de k'o ye tuma de ye mɔgɔ denmisɛnnin min b'a ka tuma na wagati min na i bɛ se ka ladilikan min f'a ye n'i ɲɛ b'a la a bɛ ka min kɛ a man ɲi i b'a ladi o la n'a y'a lamɛn o don n'a m'a lamɛn fana e kɔni k'a f'a ye donc ne bɛ n profiter nin fɛ k'a fɔ denmisɛnninw ye u k'a ɲɛɲini
u bɛ ka taa cogo min na c'est faux nkalon don walahi a man ɲi n'i y'a musola kan fɔ i yɛrɛ denw b'a la a denmisɛnnin caman wolola ne tɛgɛ kɔnɔ donc a man ɲi du tout u ka segin k'a ɲɛɲini a dɔw faw ye musiciens ye a dɔw baw ye musiciens ye jeliw ni fɛn ɲamakala caman b'a la mais u ka segin k'a ɲɛɲini ne ka kuma in bɛ digi u la dɛ mais don dɔ la u b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la an fa Sɛki Amala ye nin fɔ an ye dɛ voilà. D'accord, kuma faamuyara sisan dɔ komi émission sera a kuncɛmayɔrɔ ma kumakan laban jumɛn bɛ Sɛki Amala bolo ka ɲɛsin an filɛlibagaw ma n bɛ filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo kanubaga bɛɛ lajɛlen ja ni émission nin fana bɛ dugu kɔnɔ nin ye siɲɛ fɔlɔ ye bon samedi n y'a kuma mɛn aw ka reporter na ko aw bɛ nin yɔrɔ in na c'était ma première fois ni nin fana cayara alhamdulilayi Mali nin fana ka ɲi artistes ma kojugu u ye wari d'aw ma o u ma wari d'aw ma o u y'a dɔn aw ye u m'a dɔn aw ye o aw bɛ sanji jukɔrɔ baara de la wa aw sara bɛ Ala de bolo amina rabi Ala ko dɔn parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ mɔgɔ to ye k'a ka dayirimɛ ne filɛ nin bon a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ nin ye sisan a b'a dɔn ne bɛ nin yɔrɔ in na hali n'a tɛ n ka so yɔrɔ dɔn a bɛ se ka na yan aw bɛ se ka ne yɔrɔ fɔ a ye aw ma hɛrɛ lase n ma wa bon ne y'a dɔn ne b'a dɔn Ala b'a dɔn aw ye parce que o de y'a kɛ n k'i ma kuma fɔlɔ la n ko dɛmɛ de ka gɛlɛn sisan parce que mɔgɔw bɛ siran a fisiri wale de ka ca artiste cɛman o musoman o n'i ye min dɛmɛ n'i ma farati o b'i don kaso la o de ye mɔgɔw siran maintenant n bɛ min fɔ aw ye vraiment kuma laban min bɛ n bolo o ye foli ni barikada de fɛn fɛn aw ka auditeur bɛ diɲɛ fan o fan hali min bɛ ba kɔnɔ n b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn n b'aw yɛrɛ fo k'a daminɛ mɔgɔ fɔlɔ la fo mɔgɔ laban n b'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn Ala k'aw sara Ala k'aw sara aw bɛ fɛn fɛn ɲini Ala bolo Ala k'aw tɛmɛ ɲɔgɔnna caman na amina rabi voilà Sɛki an b'o kuncɛ ni dɔnkili ni labani dɔ ye ou bien o b'a sankɔrɔta Marena oguti marena lingeni Marena oguti marena lingeni za Marena ti golle nyana ogu marena ti soge nyana ogu marena tegre ti soge nyana ogu marena ali dinga kitene marena ti lenga kitene marena makanga kitene marena seragu nyana ogu marena shila magunga ogu marena tibezuwa kitene marena marena ogu ti jombo gulingeni. Merci beaucoup mais Sɛki Amala ni kan jumɛn ni ye marakakan de ni dun bɛ janbara ni de an ka dɔnkili fɔlɔfɔlɔ ye farafinna lolo la kan farafinna lolo créer ko an ka morceau dɔw kɛ sisan mɔgɔw k'a dɔn ko farafinna lolo créera donc ne ye nin initiative ta dɔrɔn donc an ye nin morceau bɔ n ko marena y'anw ka dugu de ne fa bangena marena de ka sɔrɔ ka taa sigi Ɲoro donc ne nin fɛngɛ in da donc a diyara a kɛra sababu ye farafinna lolo dɔnna après de an nana jori d'a kan kɔrɔbɔrɔ morceau in jori majoraga jori majoraga jori majoraga jori majoraga voilà an y'o fara o kan d'accord voilà merci beaucoup Sɛki Amala merci beaucoup donc an b'a fɔ n'Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn ta don ɲuman ni nata la inchallah fɛn fɔlɔ la a bɛ laban n'Ala sɔnna inchallah ayiwa an minnu tun bɛ ka an filɛ ni wagati in na Mali kunnafoni.net jabaranin sanfɛ an b'a ladɔnniya ko aw tun bɛ ka Top Star Dessus n'o y'aw ka émission mandi ye donc ani an ka starba dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Sɛki Amala ye an n'a bɔra ka baro ba kɛ sisan nɔ n'a hakili la aw ni an bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ ni baro ninnu kɔnɔna la o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ